Anga foli ni waleɲumandon bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kunbɛn b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Cherifla bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni ye a kuma selen ye. Jamana denmisɛnw tɔgɔla minisiri ani jamana gouvernement ka babu sentigi a ye a ka ladala kunnafoni kɛnɛ sigi ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye. Ladala kunnafoni kɛnɛ bɛ to ka sigi a fɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen an b'aw ladɔnniya ka bɛn ni zena kunnafoni kɛnɛ in ye. A da sera kɔrɔfɔ minnu ma o bɛ tali kɛ bɛnkanw na bɛnkan minnu taara jamana minisiriw fɛ u ka ɲɔgɔn senfɛ ni an ko a ma ko conseil des ministres. An ka maa minnu ye a baara seereya Cherifla jabarani so tɔgɔ la o ye Tata Ture a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali ye. Ka sanga ni Mali jamana gouvernement ka babu sentigi ka ladala kunnafoni di ye min n'a bɛ tɛmɛ ani kunnafoni dilaw cɛ. A kɛnɛ sigira ko kura ka bɛn ni sibiri Novembre kalo tile 3 ye. Jamana gouvernement tɔgɔla kunnafoni di soba kɔnɔ ka fara jamana babu sentigi kan. Ministri min n'ale ka cakɛdaw ɲɛsinen don Mali jamana den minnu bɛ jamana wɛrɛ kan n'o ye malien de l'extérieur ye olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Kɛnɛ denbayara n'ale fɛnɛ ka yeli ye. Kumana min na babu sentigi bɛ don a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ. A da sera bakuruba kunnafoni na waliya chamama minu nolu tara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye senfɛ min n'a kɛra ka bɛn ni jumado Novembre kalo tile 2 ye. Bakuruba kunnafoni na olu dɔ bɛ tali kɛ an ka seko ani dunko kunnafoniw na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kalanso min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma conservatoire multimédia Bala Faseke Kuyate o kalandenw da donni u kunkanko kuma na ka sanga ni ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye. U da sera ko kura kuranko ma min n'a bɛ se ka sɔrɔ ji ani gasoil fɛ. Politique nationale hakilinaw fo ka taa se an ka kungo kɔnɔnaw lakanani ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la o lakana bɛna ta ka ɲɛsin yɔrɔ damadɔ ma n'o ye Manden wula ani Nema wula ye. Nka jateminɛ fana kɛra k'a fɔ gɛlɛya dɔɔni b'a kɔnɔna na a ka kan santan fɛn min bangera n'i y'o gɛlɛya ye i bɛ se ka hakilina sɔrɔ cogo min na ka se k'o gɛlɛya wuli ka bɔ yen min b'a to conservatoire Bala Faseke Kuyate a bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa cogo min na. Donc gɛlɛya minnu fɔra o gɛlɛya fɔlɔ o ye fɛn min ye dɔrɔn o ye k'a fɔ baarakɛyɔrɔ la i bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ direction ani comptabilité n'o ye nafolo bɛ tɛmɛ min fɛ olu ka baaraw ma fɛnsɛ jateminɛ filanan fana ye fɛn min ye o ye maa minnu b'a fɛ ka taa ka inscrire pour que u bɛ se ka kalan kɛ yen cogo min na texte tɛ yen nɔ n'o ye sariya sun tɛ yen min bɛ se k'o fana encadrer cogo min na. Donc bɛɛ b'a dɔn Bala Faseke a jɔyɔrɔ ye min ye donc gouvernement sɔnna a ma inchallah donc o kɔrɔ ye ni insuffisance minnu yera n'o ye ni fiɲɛ minnu yera olu bɛna corriger donc a jɔyɔrɔba ye fɛn min bɛ continuer k'o kɛ. A filanan fana o présentera ministère malien de l'extérieur et d'intégration africaine n'an b'a fɔ ma politique nationale en matière d'intégration africaine du Mali. Donc o politique nationale hakilina a n'a plan d'action fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ min kan ka kɛ san 4 kɔnɔna na 2018 fo ka taa se san 2022 ma a y'o présenter donc gouvernement jɛra n'o fana ye donc plan minnu b'a kɔnɔna na o b'a to an yɛrɛ ka hymne national ye min fɔ n'o ye k'a fɔ an jɛra k'an ka Mali fan dɔ bila n'an ko de ko farafinna ka fara ɲɔgɔn kan o b'o baaraw sabatiya kosɛbɛ. Projet de décret fana présentera ministre de l'habitat et de l'urbanisme o projet de décret min an ka wulakɔnɔnaw bɛ yen nɔ bɛɛ b'a dɔn bi wulakɔnɔnaw lakanani a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jɔnatigɛ taabolo la o de kɔnɔna na an ka wulaw bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko Manden wula ani fana Nema wula Kayi mara la Kita. Donc a kun lakananen don sariya kun taara ka lakana a bɛ san 10 damadɔni bɔ nka jateminɛ kɛra bi o sariya tali kɔfɛ hali bi a yɔrɔ dɔw bɛ ka s'a ma donc o de kɔnɔna na Mali n'an ka partenaires n'o ye Fonds mondial de l'environnement an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an bɛna yɔrɔ lakana tuguni an bɛna dɔ fara lakanani kan pour que yɔrɔ bɛ se ka to yen cogo min na Manden wula ani Nema wula. A filanan fana ye min ye o ye centrale technique thermique n'o ye mun ye o ye kuransoba ye min kan ka jɔ kuran min n'a bɛ sɔrɔ a bɛ bɔ ji ani gasoil fɛ ɲɔgɔn fɛ n'an b'a fɔ ma centrale hydroélectrique o kan ka jɔ min o kan ka jɔ Cɛnfala o bɛ Kulukoro o ne Bamakɔ ye kilomètre 75 ye a bɛ Kulukoro mara kɔnɔ. Sabanan min fana yira la ministre de l'habitat et de l'urbanisme fɛ o fana bɛɛ ye kuranko ye tuguni o kuranko ye jumɛn ye o ye kuran ka kilowati 225 an bɛ se ka o transporter cogo di Manantali o baara minnu kɛra kan ka kɛ o b'a yɔrɔ dɔ bɛ bɔ fo Manantali ka na se Kati o bɛ t'i jɔ kilomètre 280 na ani yɔrɔ dɔ bɛ bɔ fana Kayi ka taa Tambakunda n'o bɛ Sénégal mara la o bɛ t'i jɔ kilomètre 289 na ani sabanan o b'a ta Kayi ka t'i jɔ Kifa n'o ye Mauritanie mara ye
o bɛ t'i jɔ fo kilomɛtiri 400 ani 17 la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 1000 ani 16 la naaninan ye minisiri ye min yira o fana ye projet de décret fana ye n'an b'a fɔ min hali bi ka se ka autorisant d'utilité publique o fana ye min ye o ye an ka kɔ minnu bɛ yen kɔ 2 bɛ yen Tiɲɛkole n'o bɛ commune 1 na a filanan o ye Wɔyɔwanko ye an bɛn'o kɔ labɛn parce que a bɛ san 5 bɔ 2013 ji nana kosɛbɛ kɔ labɛnbaliya y'a to tiɲɛni caman kɛra ala y'a latigɛ bi o baaraw bɛna daminɛ donc nin de kɛra projet minnu examiné na conseil des ministres la kunu. An bɛ donni min na i ko bi gɛlɛya bɛ an ka jamanaden dɔw kan minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Angola jamana ma. O sira kan Angola jamana y'a kanu ka sariya sen dɔw sigi sen kan min n'a bɛna kɛ sababu ye tungarankɛ minnu n'u bɛ Angola jamana kɔnɔ u k'u sigiyɔrɔ bila k'u faso magɛn. Fɛn min ye Mali jamanadenw ye ni sariya sen ma se ka taa k'olu fɛnɛ da. O kama Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a kanu maliden minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Angola jamana ma n'u y'a kanu k'u faso magɛn ka dɛmɛ don u ma walasa u bɛ se ka Mali jamana lasɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. An bɛ aw ladɔnniya ka fɔ Mali jamana gouvernement ka babu sentigi a da sera jamana ɲɛmɔgɔ ka waleya caman ma bakuruba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye wulikajɔ minnu kɛ ka ɲɛsin Kayi mara ma nin waati laban ninnu na. An b'aw ladɔnniya ka bɛn ni jamana gouvernement ka babu sentigi ka ni ladala kunnafoni kɛnɛ min sigira fɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen Novembre kalo tile 3 a tɔɲɔndɔ minisiri farala ka minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin tungaradenw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale mu labana ka kɔrɔfɔta ka dase lahalaw ma an ka jamanaden minnu sigilen don bibi na Angola jamana kɔnɔna na. Tata Ture Ibrahima Kulibali hali bi olu ka sɔrɔlenw don. A bɛ dɔgɔkun dama bɔ Angola ɲɛmaso u ka télévision so n'u ka radio so la u ye communiqué dɔ kɛ k'a fɔ u bɛna baara dɔ daminɛ. Baara in an bɛ se k'a fɔ bolo 2 de don. Baara fɔlɔ o y'a ye u ko u bɛ wulikajɔ dɔ kɛ ka ɲɛsin minnu bɛ jamanbɔ kɛ u ka jamana kan. O jamanbɔ bɛ kɛ lahala min na k'a man di u ye parce que mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ jamanbɔ in kɛ a papier t'u bolo ou bien u bɛna ni minɛn mun ye ka minɛn mun kɛ ka jamanbɔ o minɛnw ma yamaruya u ka jamana kɔnɔ. Mɔgɔ dunan caman b'o la Angolais fɛnɛ caman b'o la minnu ye dunanw yɛrɛ dɛmɛ ka o baara nin kɛ k'a fɔ olu bɛna ɲini ka sɛgɛsɛgɛli k'o kɔnɔ walasa a baara ka kɛ sariya la. O kɔnɔna fɛnɛ na u y'a ɲini k'a fɔ mɔgɔ dɔw fɛnɛ sigilen bɛ baara dɔw la u tɛ nisɔngɔ sara. Dɔw yɛrɛ sigilen bɛ baara dɔw la k'a fɔ u ma yamaruya ka baara kɛ u bɛ k'o baara kɛ olu bɛ bitigi baara b'o la dibi feere b'o la sugu kɔnɔ baara caman b'o la fini feerew b'o la mɔgɔ caman sigilen bɛ u bɛ ka baara in kɛ u ma papier ta papier m'u yamaruya ka nin baara in kɛ. Donc u ye communiqué k'a fɔ u bɛna wuli k'o fɛn ninnu n'u ka policiers n'u ka douaniers u bɛna wuli ka lajɛli k'o la walasa mɔgɔ b'o baara kɔnɔ ni a man kan i bɛ se ka bɔ a la cogo min na. Mais a kɔnɔna na gɛlɛya dɔw bɔra a kɔnɔ a yera k'a fɔ komi u y'a fɔ n'i y'a lajɛ u ye baara fɛn fɛn fɔ a kɛra jamanbɔ ye o a kɛra feere ye o a kɛra baara caman ni an bɛ min fɔ dumuni feerew ni fɛn caman i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ o caman i bɛ taa sɔrɔ dunanw de bɛ k'o baaraw kɛ u ka jamana kan. Donc ni dunanw b'o kɛ ni nin kumacogo fɔra a bɛ dunanw siran parce que a bɛna kɛ cogo min na. Kuma min ye mɔgɔw siran kosɛbɛ u y'a don u ka communiqué kɔnɔ k'a fɔ u b'a ɲini Angoladenw fɛ dunan fɛn fɛn bɛ yen n'i donna ni papier t'i bolo ka sigi Angola kɔnɔ k'a fɔ u ka u kofɔ. Bon ni mɔgɔ donna kofɔli donna ko la gɛlɛya bɛ se ka don a kɔnɔ o de ye an ka mɔgɔ caman bɛ u siranna. O kuma in fɔra an ɲɛna mun kɛ an ka gouvernement y'a ɲini k'a ɲɛdɔn mun de bɛ yen. Bon an bɛ se k'an ka kibaruya sɔrɔ mɔgɔ minnu fɛ o ye ambassade mɔgɔw de ye ambassade mɔgɔw ka se ka kibaruya d'an ma. Malien yɛrɛ kɛra malien minnu sigilen bɛ kɔfɛ o kɛra jɛkulu ye o jɛkulu sigilen bɛ yen an bɛ se ka kunnafoni ɲini olu fɛ an bɛ se k'a ɲini sira wɛrɛw fɛ mais minnu kan yamaruyalen don k'a d'an ma n'an kan k'an bolo k'olu la o tun ye olu ye an ye olu ɲini ka gɛlɛya min bɛ yen u y'a fɔ tiɲɛ don communiqué in kɛra an ye mun yɛrɛ o ye mɔgɔ 60 kɔ nin de ye o mɔgɔ 60 kɔ yɛrɛ la dɔw bɔra la parce que an yɛrɛ la an taara mɔgɔ minnu ye a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ dɔw tun b'u la minnu tɛ an ka malien yɛrɛ tun tɛ u ye olu dɔw tun ye kɔrɔba papier yir'u bolo dɔw yɛrɛ bɛ yen malien dɔ papier wɛrɛ bɛ y'u bolo n'an sera ka min ye o latigɛ o tun ye mɔgɔ 63 nin ye dɔw yɛrɛ sera k'u ka billet ta parce que n'i donna o so kɔnɔ f'i ka bɔ jamana kɔnɔ sisan négociation ka gɛlɛn ka to yen donc minnu donn'o kɔnɔ dɔw sera ka u yɛrɛ ka billet ta ou bien dɔw somɔgɔw bɔra Mali la ka fɛn ta mais an ko
fɛn fɛn bɛ Mali se ka mɔgɔ jagoya k'i labɔ Angola k'i ka sigi i bara mais n'i yɛrɛ jɛn'a ma Mali jɛnna parce que n'a y'o yamaruya d'a ma k'a fɔ an k'a lajɛ n'an y'o dɔn ka mɔgɔ hakɛ dɔn n'a fɛn fɛn ko k'a bɛ na n'a ka kan ka avion bila mɔgɔ tun y'a fɔ n'a tun sera mɔgɔ ba yirika la n'a avion kan ka bila ka t'o nɔfɛ a fɔ ka avion ɲini mais ni a sera mɔgɔ hakɛ in na ni avion se ka bila o kan ka na fɛɛrɛ min na an k'o fɛɛrɛ tigɛ mais comme an ni mɔgɔ dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tubabu jamanaw y'an dɛmɛ ani mɔgɔ dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn an sera olu ma k'a f'u ɲɛna u k'an dɛmɛ ni an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn kɔnɔ o mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ se ka na cogo min na mais olu ko olu se ka dɛmɛ kɛ tant que u yɛrɛ m'a fɔ k'u jɛnna jagoya tɛ k'a fɔ jagoya bɛ dɔ ta olu ka nafolo tɛ dɔ la fo ni yɛrɛ k'u jɛnna donc a yɛrɛ k'a fɔ fɔlɔ mɔgɔ ma sɔrɔ olu la fɔlɔ k'a fɔ dɔw sɔrɔ la u yɛrɛ bɔra u yɛrɛ ye mais dɔw b'a fɛ ka to yen mais halisa an bɛ kuma o la walasa fɛn fɛn bɛ nin degun b'a kan i ka se ka bɔ. Sheikh Abu Jafar Jabate ka kuranɛ durusiran bɛ gabakɔrɔ dura la u ko a ma ko Daru Azara ka bɛn ni kari tɛmɛnen Novembre kalo tile 4 bonyamasigi kɛnɛ dɔ sigirɛ ni ka laban ka yamaruya sɛbɛn di denmisɛn dɔ ma denmisɛn min ye cɛsiri ta ka se ka Allahu Taala ka aliduranɛ ka se ka Allahu Taala ka alikuranɛ ka durusi baara in yɛrɛ senfɛ wele sera dinɛ ɲɛma caman ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛ kun denfaya kalifalen bɛ Mali silamɛ dinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maaw la Samayira Sanogo Ibrahima Kulibali olu ka sɔrɔlenw don. Ale kuranɛ sanuma kalani o de kɛra ka ni baara in bɛɛ lajɛlen daminɛ baara min ni a bɛ bɛn hukumu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔnɔ min ni o bɛ Ala kira ka soma yɛlɛmani kofɔ kisi ani nɛɛma b'a ye f'a ka taa se a mɔdenkɛ Imam Asani ma san 2 kalan kɔfɛ ba sangare sera ka kuranɛ kalan k'a dafa o ko bonya kama Centre coranique Daruwa Az-Zahra o ɲɛmɔgɔba ye ni o ye Sheikh Abu Jafar Jabate a ye wele bila mɔgɔw ma minnu bɛ se ka na kɛnɛ in seereya an ye maaw wele bi ka d'a kan a bɛnna Alakira somɔgɔw olu ka événement dɔw ma u ka kungo dɔw ma an'u ka kokɔrɔ tɛmɛnen dɔw ka maaw hakili jigin o la i n'a fɔ Alakira ka soma yɛlɛmali a n'a mɔden El Hussein ani Hussein ka tile 40 ani Hassan o fana ka soma yɛlɛmali ka bɛn kalanden dɔ o ka kuranɛ dafa o ma alhamdulillah rabbil alamin nin kɛnɛ a bonya a bɛɛ lajɛlen kun dilen do groupement o ɲɛmaaba ma n'o ye Seydi Sharif Usman Madani Haidara ye a yɛrɛ sen ma kɛnɛ sɔrɔ nka a ye groupement bɛɛ lajɛlen mobiliser u kana donc alhamdulillah rabbil alamin groupement maabaw nana kɛnɛ kan ka fara ahlul beitu tɔndenw kan ka fara hizbur rahmanunw kan ka fara silamɛya taasira kɔrɔlen maaw ma b'o kan o bɛɛ lajɛlen ka wasona kɛnɛ de ye nin ye ka d'a kan nin kalanso in yɛrɛ jɔra walasa k'a yira maaw la k'a fɔ taasira kɔrɔlen o bɛ kuranɛ kalan kan taasira kɔrɔlen a bɛ Alakira somɔgɔ kanu kan taasira kɔrɔlen a bɛ jogo ɲuman de kan donc an ka kalanden in nana ka kuranɛ kalan k'a kɛ wasa ye k'a daminɛ fɔ a laban alhamdulillah rabbil alamin an ka kalanden mun ni Ala ye o garijɛgɛ kuranɛ tali la Ala ka kuranɛ Ala k'a kɛ a ye seere ye maa minnu olu y'a kalan Ala k'a kɛ baraji olu ye ka d'a kan kira ka disa y'o de fɔ an ye an k'an denw dege fɛn ɲuman saba la i k'i denw dege Ala yɛrɛ bɛ dɔn cogo di Ala kira bɛ dɔn cogo di Ala kira somɔgɔw bɛ dɔn cogo di ani kuranɛ fɛnɛ tali o bɛ kɛ cogo di an b'a ɲini Ala subahana taala fɛ Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔn Ala k'o caya an balimakɛ min ni ale kɛra nin sababu ɲuman ye ni o ye Sheikh Muhammad Abu Jafar Jabate an b'a ɲini Ala subahana taala fɛ Ala k'a kɛ a ka siniɲɛsigi o baraji ye. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o ye o ka nisɔndiya yira ani wasa ka kɛnɛ ni kɛnɛ in sigili ye min ni a denfaya tara ka di olu ma kɛrɛnkɛrɛnnena a Seydi Sharif Usman Madani Haidara o labanna ni k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena denmisɛnnakaw bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka ba sangare ta ye ɲɔgɔnna kɛ min bɛ kɛ sababu ka ɲɛnamaya nɔgɔya anw bolo. Groupement tɔgɔ la a Seydi Sharif Usman Madani Haidara n'ale de ye anw ka ɲɛmɔgɔba ye bi groupement tɔgɔ la a ko ni an nana an ka a Seyid a Sheikh Abu Jafar Jabate k'an k'a fo k'a waleɲuman dɔn ko a bɛ baara min na a bɛ sirifiw ka baara de la an k'a yirala k'a fɔ ni maa bɛ dɛmɛ jamana in kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani jamanadenw fɛ
ko ka kan ka kɛ nin Sheikh Jabate ye ka d'a kan a tilalen a ka kalan na a ma hakilina foyi sɔrɔ ko fo ka jamanadenw bɔ kunfinya la ka yeelen yira u la ka nɔɔrɔ yira u la ka Ala yira u la ka Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o ka somɔgɔw yira kalandenw na ko ni maa bi fo ko k'a fo an ka groupement fana kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni diinɛ koɲɛ kalifalen bɛ olu la ko o ɲɛmɔgɔ de ye an ka nin Jabate ye nka kabini ɲɛmɔgɔya kalifara la don min na fo ka n'a bila bi la jiginnama ye a la wa minan ma bɔn a bolo fana. Ba Sangare yɛrɛ min ni ale ye kuranɛ kalanni k'a dafa a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ye nisɔndiya yira kosɛbɛ ni baara in kɛli la ka tila ka welewele kan da ka ɲɛsin a filanw denmisɛnnakaw ma walasa u ka se ka a kɛ i n'a fɔ ale y'a kɛ cogo min na min na kɛ sababu ka ɲɛnamaya nɔgɔya o bolo diɲɛna ani kiyama. Ne b'a fɛ ni kuranɛ durusi cogo min bɛɛ ka jija ka durusi ka na kalanyɔrɔ la ten ka se ka kalanyɔrɔ dɛmɛ. A ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni duwawu sanumanw kɛli ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka jamana Maliba walasa bɛn ani keleya bɛ se ka sinsin a kɔnɔ cogo min na. Kunnafonidila minnu bɛ sɛbɛnni kɛ o ɲɛmaaw ka tɔn u k'a ma ko accept ka bɛn ni olu ka baaraw bolodatogo ye u y'a laɲini kalo kalo ka se ka baroda dɔ sigi baroda min senfɛ u bɛ wele bila an ka jamana kunnafonidila kɔrɔ dɔ ma u ka se ka da don a ka ɲɛnamaya tɛmɛna togoya minnu fɛ a ka se ka kɛ misali ye denmisɛnw bolo denmisɛn minnu bɛna u ɲɛsin kunnafoni baarali siraw ma ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen u ka wele sera maa min ma u k'a ma ko Aramataja n'ale de ye radio gintan o ɲɛmaamuso ye Amadu Kamara Baba Keta an ka jɛ ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ. Nin barodala sigi min bilara sen kan Mali kunnafonidilaw u ka kuluba min bɛ yen n'an b'a wele ko Association des éditeurs de presse privée bakurubala accept u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kalo o kalo ka wele bila kunnafonidilaba dɔ ma a kana a ka dɔnniyataw tila ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ bonya ani karama kɔnɔna na. Lajɛ kun ye mun ye o ye ka yira kunnafonidilaw la k'a fɔ kunnafonidi ɲɔgɔn baara ɲuman fila tɛ yen fɔlɔ parce que i bɛ diɲɛ baara o baara la i bɛ jija i ka valeur don a la quoi. Donc on a constaté que fɔlɔmɔgɔw tun bɛ baara kɛ gɛlɛya min kɔnɔ et puis olu ye ko minnu kun o tɛ kun anw bitaw la. Donc an y'a décidé u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ et puis o nɔgɔya minnu sɔrɔ ka tɛmɛ u kana k'o ɲɛfɔ an ɲɛna pour que effectivement o fana bɛ se ka fara anw ka dɔntaw kan cogo min na ka se ka baara kɛ o kan kan. Parce que kunnafonidi ye baara min ye i tɛ taa i da i ka bureau kɔnɔ k'a fɔ karisa ye nin kɛ ou bien nin bɛ jamana kɔnɔ nin bɛ tan toujours on nous dit d'aller à la source ni fɛn bɛ an ka wuli an ka se mɔgɔw ma an ka ɲɛɲini ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ ka kunnafoni di mɔgɔw ma. Donc maintenant mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen c'est vrai Aramataja de welela bi ta la mais yanni ka se Aramataja ma bureau minnu tɛmɛna n'o ye Dramane Aliou Kone Koto assez présent là ale y'a initié. Donc émission croate k'a fɔ an b'a la ka mun kɛ mɔgɔ caman tɛmɛn'o kɔnɔ i b'a fɔ Ahmed Cissé ninnu i b'a fɔ Sadou Abdoulaye Yatara ninnu i b'a fɔ Mali presse mɔgɔ caman Tigun Bube ninnu. Bon maintenant bi kɔni an y'a décidé ka Aramataja de wele n'o ye radio gintan directrice ye pour que a kana k'i sigi ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna parce que avant a ka taa radio la a y'a daminɛ presse écrite la. Barodala sigi in kɛra sababu ye Mali mɔgɔba caman ye kɛnɛ kɔnɔ ni ka tila ka waleya in k'a dɔgɔrɔma dondon ni hakilina ɲumanw ani miirina ɲumanw ye. Welele yan sɔgɔma in na aw ka jɛkulu ni fɛ diyara n ye kosɛbɛ a diyara n ye parce que ne bɛ fana bɛ journalisme fɛ parce que n kɔrɔkɛ Ala ka hinɛ a la Seydou Gindo o tun ye journaliste de ye donc ne tun b'a nɔfɛ n tun bɛ taa ORTM la a nɔfɛ ne tun bɛ taa a bɛ yɔrɔ yɔrɔ min tun b'a kɛrɛfɛ o y'a to a ka ni journalisme diyara n ye ne welela n bɛ na wajibi de don ne fana y'a fɔ sisan n ko kunnafoni ye fɛn façon dɔ ye n'i ye kunnafoni di kunnafoni min tɛ tiɲɛ ye a bɛ na ni fitinɛ ye jamana kɔnɔ n'i ye kunnafoni di kunnafoni min ye tiɲɛ ye non seulement a bɛ jamana dilan a bɛ mɔgɔw bilasira donc ne bɛ min ɲini aw fɛ a ye kunnafoni di kunnafoni min ka ɲi kunnafoni min ye tiɲɛ ye aw kana kunnafoni di parce que karisa ko man di n ye ne bɛ kunnafoni di pour que ka tɔɔrɔ aw ka jija aw kana taa o sira fɛ.
maa min kɛra nin barodalasigi a ma fɔlɔ ye n'o ye an balaka ye n'an b'a wele ko aramataja musolaka don min cɛ sirilen don kunnafonidi musow ka hakɛ bunahadamadenya sabatiliko ɲuman o musoba dɔ don n'a yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinen don o ma a ye waleya in min taara asɛptu ɲɛmaw fɛ k'a ɲɛsin a ma a diyara ye kosɛbɛ. Bon asɛpu ka nin baara in kɔni ne bolo a ɲɛna fo ka fɔ k'a ɲɛna parce que ni o tɛ an na occasion sɔrɔ an na cogoyasi sɔrɔ an ka ɲɔgɔn ye k'a kuma gɛlɛya ni nɔgɔya minnu b'an ka baara la k'a dɔ fɔ ɲɔgɔn ye parce que bɛɛ bɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'i ka gɛlɛya dɔn fɛn min ka nɔgɔ ye fana i b'o dɔn an bɛ taa ni sira minnu ye an k'olu dɔn baara in kɔni ɲɛna o kama. Bon ne hakili la Mali faamaw kun ka hakilina k'o falen u kana fɔ k'u bɛ baara kɛ ka ko dogo u ka baara kɛ ko min bɛ ka kɛ u k'a fɔ parce que Mali kunnafonidila yɛrɛ n'i taara Mali baarada fɛn fɛn na faso yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la sanni ka kibaru sɔrɔ i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ a dɔw ye constitution kalan k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ ka kan ni kunnafoni ye mɔgɔ mɔgɔ b'i ban ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma k'a dɔn k'a fɔ a ye loi sɔsɔ parce que l'accès ka kibaru di maliyɛnw ma o ye maliyɛnw ka hakɛ de donc ni e min kan ka di n'i m'a di a bɛ sɔrɔ cogo di o problème de bɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin laɲini ni Mali kunnafonidilaw u ka kuluba acceptu n'a dakun ye une vie une expérience o wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don kunnafonidilaw bolo u ka se k'a dɔn maa minnu y'u yɛrɛ di jango Mali kunnafonidi a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don ba la cogo min na bɛn ani nɔgɔya kɔnɔna na. Ladala baara min bɛ to ka kɛ association des jeunes premiers du Mali maaw fɛ n'o de ye ka wolomali kɛ ka bɔ maa tɔw cɛ la maa minnu ka wuli ka jɔ ani cɛsiri mana ɲɛsi ka se ka jamana ka ɲɛta sabati u bɛ jɔnjɔn di o tigilamaaw ma o laada dɔ de lakilen'u fɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye novembre kalo tile 3 kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɔnjɔn dira Sangarebugu maire de ma n'o ye Kasim Sidibe baara min senfɛ Sangarebugu sigida maaw olu caman ye a lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛnɛ ka fara kati cercle maadenw kan an ka maa minnu ye a baara seereya o ye Samayira Sanogo a n'a ka jatala Samba Traoré. Mɔgɔ min ni fɛn min ka kan o ka di a ma ni ne ye association des jeunes premiers du Mali AGPM ka hakilina ye o de y'a to tɔn in kuma bɛɛ o bɛ wuli ka mɔgɔ cɛsirilenw sɛgɛrɛ minnu bɛ yen su ani tile ni o bɛ wuli ka jɔw la o ka sigida ɲɛta kama ka d'a kan o ye baara ye min ni a kan ka dɔn o ye o de y'a to bi o wulila ka o kunda Sangarebugu commune rurale kan ka na waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin o maire ma. Association des jeunes premiers du Mali tɛ association dogolen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka baara ye ka baarakɛlaw ɲini tiɲɛ kan k'u waleɲuman dɔw ka baara la k'u encourager u ka baara taabolo la e yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan a bɔra ka fi i ɲɛna ko a ye ɔkɔliso jɔ dɔgɔtɔrɔso baara kɛra olu la forage u jɔra forage kɛra assainissement kɛra dɛsɛbagatɔw dɛmɛra lujuratɔw dɛmɛra o bɛɛ Mali de donc o baara okumu kama o de y'an se Sangarebugu maire ma n'o ye Kasim Sidibe cɛsirijala n'o o dira ma a n'o ka kan bi ka d'a ka kɛwale kan ka d'a ka baara kan. Kati cercle ɲɛmɔgɔw ni Sangarebugu commune rurale yɛrɛ bɛ min fɛ o ye o ka nisɔndiya yira ka kɛ ni baara in kɛli ye baara min ni o kɔ ma ko nin ye fasoden ɲumanya kɛwale dɔ ye o labanna ni k'a ɲini maire fɛ jɔnjɔn min talen filɛ ka d'a ma a ka dɔ fara cɛsiri kan don nataw la walasa a na se ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ min tɛ nin si ye. Nisɔndiya bɛ kuma ta bi kati commandant Batuga n'o ye Alaji Sadio Keita ye ne y'a ka dangan filanan ye ni dɔ fana ka ko central n bɛ fɔlɔ ka nin ko lamɛnbaga fo n'o ye Lasine Jara n'a baarakɛɲɔgɔn ye association des jeunes premiers parce que olu sababuya la an y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ n'i ye baara kɛ a tɛ dɔnbaliya ye n'i y'i cɛsiri a bɛ dɔn olu de b'an dɛmɛ ka mɔgɔ baarakɛlaw faso jɔbaaw k'u bɔ dibi la donc an b'u fo o la n'o bɔra an ka foli bɛ se maire yɛrɛ ma ale min ye ni honneur min sɔrɔ bi ale min ye kado sɔrɔ an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn ka i n'a fɔ a k'a cɛsiri halisa jama tɔgɔ la an ka foli b'a ye halisa a ka wuli ka jɔ ka dɔ fara kan parce que ne juru de donn'a la ka minɛ ta k'a d'i ma ka jamana jɔn ta k'a don i kana o ye fɛnba de ye. Sangarebugu commune rurale maire a ye a ka nisɔndiya yira ka kɛ ni danaya min talen filɛ ka da ale kan a ye foli ani tanu ta ka ɲɛsin a ka communauté cɛ ani muso ma u ka dɛmɛ la su ani tile ni ka laban jɔnjɔn min taara ka d'a ma k'a ŋɛnɛ ni o bɛɛ lajɛlen ye. Nisɔndiyalenba bɛ kɛnɛ in kan bi k'a ye commune 700 ni commune 3 la k'anw de sugantila k'a fɔ k'anw ye baarakɛla ye an ye maire ye o nisɔndiya o b'an fa a b'an encourager an ka cɛsiri
pour que jɔyɔrɔ min dira ma san o san an ka se ka ye o jɔyɔrɔ la parce que n delila k'a fɔ campagne na n ko ɲɛmɔgɔ minnu bɛ tɔgɔ duman ɲini olu de ka ɲi ɲɛmɔgɔya la mais ni maire nana k'a fɔ ne bɛna village jɔ yanni san 5 ka dafa a tɛ se ka population servi donc maire tɔgɔ ɲini na k'a ye nin ɲuman kɛ a ye nin kɛ o de bɛ population nafa dugu bɛ développer bon an b'o baara de la bɛn kɔnɔ an n'an ka population parce que nin population ka juru banna an tɛ se ka baara kolon kɛ o la parce que wari m'an sigi danaya ni hɔrɔnya de y'an sigi k'i baara dabila ka t'i jɔ aran na k'an sigi an bɛ cɛsiri kɛ parce que an ka président a y'o de fɔ an ye aw minnu kɛlen filɛ maire ye a ye cɛsiri a kana population malo a kana population ka dugukolo minɛ la bon an b'o chantier de la partout dans la commune chantier bɛɛ à tous les niveaux et chantier kuraw bɛna daminɛ tuguni yanni fin du mois in tɛ 2017 la o kun y'an nalen kura ye gɛlɛyaw kun bɛ yen mais 18 kɔnɔla la an commencé la ka faamuya sɔrɔ fɛnw na an yɛrɛ bɛ projet sɔrɔ k'an ka fɛnw financer fanfare national zigiri duma ani dɔnkilidala caman wɛrɛ fa ka taa se sketchiw ma minnu labɛnna sewa yiriba mɔgɔw fɛ ka kɛnɛ yakubaya olu kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye minnu ye kɛnɛ in ja mɔgɔw bolo kosɛbɛ sira mun bɛ tɛmɛ Moribabugu fɛ ni k'i kunda Kulukoro kan u k'a ma ko route nationale 27 ka bɛn ni ntɛnɛn donya in ye novembre kalo tile 5 kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ kanɲɛ 7 waati 7h du matin sirabakan kasara dɔ de kɛra sababu ye ka bogotigilaka dɔ bɔnɛ ani na mun si bɛ taa san 20 ani san 3 la a sɔrɔla bɛnni dɔ de bɔtɔ Kulukoro ni ka i kunda Bamakɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ waleya in yɛrɛ kɛra sababu ye fɛn min ye Moribabugukaw ye ka u sɔn k'a dimi n'u labana ka taa don bɛnni na ka laban ka bolokurunya damadɔ bɔ chauffeur la yanni lakana tigilamɔgɔw olu bɛna sɔrɔ k'a lakila Amadu Jara ani Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don jateminɛw y'a jira k'a fɔ nin t'a siɲɛ galen ye nin kasara jugu in ka ye Moribabugu commune kɔnɔna la sigidalamaw dusukun kamikamilen don kosɛbɛ ka ɲɛsin nin kasara jugu in ma mun ye bogotigi ni mun san bɛ taa 23 la ko o bɔnɛ a nin na hali n'o y'a sɔrɔ maa caman y'a jira k'a fɔ sira in dilanni kɔni jar'u ye kosɛbɛ o bɛɛ n'a ta maa dɔw ka dantigɛli la u y'a jira ko ni fɛɛrɛ ni dabali ma ɲini ka fu siri nin siraba kasara ninnu na a tɛ kɛ i bɛna fɔ ko dafalen ye dɔ muso sara dɔ den sara muso kɔnɔman sara den b'a kɔ la o fana cɛ man ɲi sa sinon polisiw y'u se kɛ mais hali bi an b'u ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ maire fana an bɛ fɛn kelen fɔ maire fana ɲɛna a k'a lajɛ ka fɛn kɛ an ka yɔrɔw la n'a ma se ka coucher kɛ parce que c'est trop tard a ka fɛn kɛ ka fɛnw kɛ yɔrɔw la pour que a ka dɔn ko a ye tagama yan fɛ a ye jɔ yan fɛ an bɛ min ɲini faamaw fɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ka sira dilan a diyara n ye fo k'a fɔ a diyara n ye nka degun b'an kan dɛ accident bɛ kɛ tuma bɛɛ wa a tɛ kɛ accident fitinin a bɛɛ bɛ kɛ saya ye a bɛɛ bɛ kɛ saya ye bi ta in yɛrɛ juguyara fo k'a fɔ walayi sisan kɔni a juguyara yɛrɛ a bɛ k'an tɔɔrɔ bon dɔ yɛrɛ fana kɛra droit la wa ne yɛrɛ dɔgɔmuso yɛrɛ fana den dɔ fana banna a bɛɛ kɛra accident kelen ye sira kɔni dilanna a diyara nka an b'a ɲini fɛ ala kama suguda in yɛrɛ dɔrɔn an ma lafiya sɔrɔ a la u kana gendarme coucher k'a la pour que mɔgɔw ka se ka lafiya cogo min na maa bɛ se ka ɲininkali fana kɛ n'o y'a sɔrɔ lakana tigilamaw minnu ye polisiw ye n'o y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ k'u jɔyɔrɔ fa a siraba lakanani la wa walima maa bɛ se k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ mobili bolila ninnu n'a bɛ fɔ minnu ma nanzarakan na ko chauffeur n'o olu de tɛ ka sariya bato k'a matarafa walasa a ka maaw ni tanga ka kisi kɔlɔlɔ juguw ma. sɔgɔmada in na vers 7h30 ne ka éléments welela k'u kana constat dɔ kɛ Moribabugu u selen u y'a sɔrɔ muso dalen bɛ mobili jukɔrɔ n'o ye camion benné donc an selen an ye ɲininkali fɔlɔ minnu sɔrɔ a chaud an ka sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko chauffeur kɛ tun bɛ boli la vitesse la malgré que polisikɛ mun tun bɛ pour que ka sira di écoledenw ma sɔgɔma o sɔgɔma an bɛ polisi 2 désigner polisi ko k'a ka dɔ bɔ vitesse la a ma sɔn donc a nana yɛlɛ muso kan muso tun bɛ fɛ ka sira tigɛ ka taa sugu de la donc a ye muso tan a yɛlɛn'a kan donc ala y'a kɛ muso fana fatura donc muso fatura an bɛ se kuma min na polisiw bɛ se kuma min na o y'a sɔrɔ jama dusu funtɛninen u ye chauffeur kɛ labɔ mobili kɔnɔ k'a badɛbɛ walo donc mais an y'a b'u bolo o y'a sɔrɔ alhamdulilayi u ye dɔ k'a la mais foyi ma k'a la mais a bɛ yɔrɔ min na bi a ni kisira polisiw ka intervention sababuya la a bɛ dɔgɔtɔrɔso la commune 1 dɔgɔtɔrɔso la mais population an y'a essayer k'u la sensibiliser mais u dusu tiɲɛnen don parce que accident cayara Moribabugu suguda la anw yɛrɛ bɛ bɔ don o don pour venir sensibiliser les dames les vendeurs ambulants u ka don sugu kɔnɔ u ka bɔ sirada la o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye pour que accident ala k'an kisi a ma parce que sira dilanna c'est vrai a bɛ dugu développer
a bɛ commune développer mais n'a ma fara faso ka baara kana kɛ nimisa kana a ko kana kɛ nimisa ye ka sababuya kɛ accident cayalen no. Moribabugu dugutigi y'a jira fana k'a fɔ a dɔw bɛ se ka kɛ lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ ɲɛna nka fo maaw de ka se u yɛrɛ la fo maaw de ka sariya bato k'a dɔn k'a fɔ ko mobili bolila ninnu n'a bɛ fɔ minnu ma nanzarakan na ko chauffeur ko u yamaruyalen tɛ ka mobili boli ka tɛmɛ kilo 50 ɲɔgɔnna kan faaba kɔnɔna la. Accident cayara sira in kan parce que an tun ko siraba in a dilanna a ɲana mais a kɛra tɔ ka jɛ ye an ye yɔrɔ kɛ 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ an ni polisiya kɛ ani gendarmerie y'a kɛ ani TP mɔgɔw yɛrɛ y'a kɛ sira in kasara in bɛ sira in kan an tɛ kalo kɛ ni mobili ma dɔ fa yan kalo kɔnɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3 c'est trop an y'a laɲini kɛ faamaw na u ka gendarmerie poussé k'an ka sira in kan u ko route nationale k'a tɛ se ka kɛ mais polisi b'anw fɛ yan gendarmerie bɛ yan mun ko tout autorité u ka jɔ pour que bɛɛ n'u ka dɔ bɔ an ka vitesse la bɛɛ ni vitesse in bɔ Kulukoro ni Sala u bɛ don dugu kɔnɔ de yan jama ka ca an yɛrɛ b'a dɔn bi jama ye Moribabugu yan mais ne kɔni bɛ min fɔ faamaw ye tiɲɛ yɛrɛ la sira dilanna a ɲɛna mais n'u ma fɛɛrɛ ɲini sirako in na a laban a bɛ gɛlɛya dɛ. An ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ camion bɛn bolila in ale kɔni tɛgɛ kɛra a kan walasa k'a kisi maaw ka ɲangatali ma k'a kisi maaw ka fagali yɛrɛ ma. Don nataw la maa bɛ se k'a yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ a nɔ bɛna minɛ ka da wale kan a bɛ fɔ mun ma nanzarakan ma ko homicide involontaire jan'o cɛ maa bɛ se k'a fɔ ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi. O fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi taa walawalali k'a ɲɛ. Ndana Novembre kalo tile 5 san 2018 Burkina Faso jamana kono maa minnu kuma fɛ ka kafo jaso kuranjɔrɔ kafo kuma min ni jamana de fanba wulila ka Blaise Compaoré diyagoya gɛn ka bɔ fanga na san 2015 ni kafo jaso ma sira sɔrɔ a ɲɛkun tun bɛ dankɔrɔbaw minnu bolo maa fila don Général Gilbert Diendéré Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen régiment de sécurité présidentielle ɲɛma ani Djibril Bassolé Blaise Compaoré ka ministre min ɲɛsin kun bɛ Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw mɔ ninnu dankɔrɔba filaw ka fara maa wɛrɛw kan i n'a fɔ colonel major Burema Kéré n'ale kun ye Michel Kafando furanjɔrɔ kafo ɲɛma o ka lakanaba kɛrɛnkɛrɛnnen ye chef d'état major particulier ani commandant Abdul Aziz Korogo ni o kun ye régiment de sécurité présidentielle Blaise Compaoré ka lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma kura ye ani Burkina lapasabaw ka jɛkulu ɲɛma kɔrɔ bâtonnier maître Mamadou Traoré olu de bɛna ɲɔgɔn valen kiri ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ kiri bulon kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛn Novembre kalo tile 5 ye ɲininkali in bɛ daminɛ ni maa min ye o ye commandant Abdul Aziz Korogo ye ni ale de kun kɛra régiment de sécurité présidentielle ɲɛma kura ye Général Gilbert Diendéré nɔna yanni u ka kafo jaso o tɛmɛnen kɔfɛ kuma min na ni Burkina surasi tɔw farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ jamanadenw ma jɛ ni u ka kafo jaso ye o kuma na Général Gilbert Diendéré ye kafo min jaso a ma sira sɔrɔ a ka fanga bila n'a ma fanga bila taa bi k'a nɔfɛ ka mangoro mokari surasi tɔw fɛ o surasiw ni maa minnu kumana ka se ka fɔcogo sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Général Gilbert Diendéré ka sɔrɔ k'i yɛrɛ di ka bɔ fanga na ale de kɛra o kuma kɛbaa ye lapasaba dɔw ka fɔ la minnu d'u fan fɛ olu y'a yira k'a fɔ maa min bɛna ɲininka bi commandant Abdul Aziz Korogo k'a dalakaw na kɛ sababu ye fɛn caman ka dɔn k'a fɔ jaso in kɛcogo kun kan lapasaba dɔ bɛ yen ko maître Guy Hervé Kam ale ko maa min bɛna ɲininka bi commandant Abdul Aziz Korogo ni pankuru bira barani filaw minnu bɛ pankuru na ko boîte noire n'o talen sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka kɛ sababu ye ka pankuru bi k'u dɔn ko commandant Abdul Aziz Korogo bɛ i n'a fɔ k'a fɔ jaso in bara ni boîte noire de a da ye dɔrɔn i k'a baratu mansimafɛn la a ka sin k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ k'a ban ko ale de bɛ sɔn ka kɛ ko in gundo bɔrɛni ye o kumana k'a tɔɲɔgɔn minnu dɛmɛdɛmɛna ni olu kun ye jɛgɛmisɛnninw ye kiiribulon kɔnɔ olu ye fɛn minnu fɔ ale de bɛ sɔn ka na u bɛɛ lajɛlen sɛmɛndiya ni ka jaki bonya Général Gilbert Diendéré n'a jɛɲɔgɔnw ka kafo jaso kiiri in na. Sibirido fanga sinamatɔw n'u kanubaw farala ɲɔgɔn kan ka nisɔngoya taama belebele boloda faaba la Togo k'a jira jamana ɲɛmaa fɔlɔ Ɲasingbe la k'a fɔ u kanuba minnu minɛn bɛ u ka bila u y'a jira k'a fɔ maa 50 ɲɔgɔn na o tɔnɲɔgɔnw na minnu minɛn bɛ bi k'u datugu a b'a ta u ma suɲɛni kɛ u ma faali kɛ nisɔngoya taamaw de senfɛ fanga y'u minɛ ko kumana k'u ka bila taamaw minnu kɛra ka ɲɛsin fɔlɔ Ɲasingbe mɔ a dabɔkun de kun ye k'a jira a la k'a fɔ a ka fanga bila k'a sabu kɛ kuma da ye san dan ye k'a y'o dafa ka ban kabini san 2005 a ye fanga ta fa nɔ na
fa min fɛnɛ ye san 30 ani san 8 kɛ ka jamana mara o kuma na balasara bala wɛrɛ sara ni juguni tɛna kɛ fɛn dɔ ye faso kɔnɔ ani yɔrɔ ta ka jira la jamana man ka kɛ ndimuruba ye ka bɛn maa kelen damo fanga sinamatɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ababu sentigi davide dose y'a yira k'a fɔ u ka maa minnu ka bila o ye kelen ye jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u bɛna kalata labɛn wasadensigi kalata desanburu kalo tile 20 nata k'a tɔ bɛ ka kɛ jɔnmaaya ye barisabu ka da ka farafinna tile bi yaba jamanaw ka tɔ jamana 15 communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ye surunani don kɛ ni ganakaw ka jamana ɲɛma nana a ko fɔ ado ka nali caman ye Togo jamana kɔnɔ ani Laginɛ Konakiri jamana ɲɛma Alpha Condé bɛn kɛra a kan k'a fɔ kalata baaraw bɛɛ lajɛlen bi jɔ fɔlɔ n'a ma ɲa k'a fɔ tɛgɛnɔ bila sen bɛ kɛ bɛnkan na fanw ni ɲɔgɔn cɛ ko suma ko dugumajɛ an ma bɔ ntɛnɛnna ka kari sɔrɔ fanga ka tila ka na fɔ k'a bɛ n'i da don wasadensigi kalataw la k'o b'i diyagoya kɛ desanburu kalo tile 20 ko kuma nagi dɔ fɔ don barisabu ka d'a kan kalata in bɛna kɛ k'i sinsin kalata sɛbɛnba min kan n'o ye fichier électoral ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fiɲɛ caman de b'o kɔnɔ wa jamana ɲɛmaa n'a nɔfɛmaw kɛn bɛ k'o kɔnɔna fa dew tɔgɔw de la tɔgɔw minnu de yɛrɛ jango ni kalata kɛra jamana ɲɛmaa ka se ka wasaden fanba sɔrɔ o kuma na bɛɛ lajɛlen ka jɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo tile 25 tɛmɛnen jamana ɲɛmaaw kun y'a yira k'a fɔ tɔgɔsɛbɛnba o bɛ kɛ ka sanga ni kalata nata ye n'o ye desanburu kalo tile 20 wasadensigi kalata ye u k'a ma ko recensement électoral a senfɛ fanga sinamatɔw y'a ɲini u kanubaw fɛ ko maa si kana bɔ k'i tɔgɔ sɛbɛ ko barisabu ka d'a kan ko kalata namaralen de bɛ ka sigi sen kan wa bɛnkan sɛbɛn m'a jira k'a fɔ kalata ka labɛn Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila kɛmɛ ka maa min jira ko danaya ka da o ka kɛ jamana ɲɛmaa ye u k'a ma ko Emmanuel Ramazani Shadari sibiri tɛmɛnen fanga ɲinindɔ minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmaa Joseph Kabila fɛ k'a dɛmɛ a ka se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ko Front commun pour le Congo FCC u ye maa 500 ɲɔgɔn na de tɔgɔ di k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ Emmanuel Ramazani Shadari dɛmɛbaa ye ka fanga ta ni yɛrɛmankutu baaraw dabɔra u k'a ma ko équipe de campagne waleya sɔrɔla yɔrɔ min na maa 500 minnu dɔgɔw bɛ yen k'a fɔ olu bɛ kɛ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka cɛbɔ dɛmɛbaw ye tɔgɔtigiw do Kongo Kinshasa dɔw tɛ politiki maa yɛrɛ ye olu bɛɛ t'an b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'a ma ɲa k'o kɛra sababu ye ka mafiyɛnya se u ma jamana kɔnɔ u caman kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u tɔgɔ donna ko la k'a sɔrɔ u ma ɲininka u t'a kalama Kongo Kinshasa ndo la t'i jɛkulu o degeden karamɔgɔ n'o ye équipe nationale entraîneur ye ko Florent Ibenge ale tɔgɔ bɛ a la Chantal Kayimbo Kongo Kinshasa jabaraninsow ka jɛkulu o ɲɛmaa dɔ don o fɛnɛ tɔgɔ bɛ la Kongo Kinshasa kaw fɛ kunnafonidilaw ka jɛkuluba Union nationale de la presse du Congo UNPC o ɲɛmaa Kasonga Shilunde fɛnɛ tɔgɔ bɛ a la maaw bira k'u mafiyɛnya u yɛrɛ sɔrɔla ka bɔ k'a jira k'a fɔ o fɛnɛ t'a kalama k'a fɔ u tɔgɔ b'a la yɛrɛ barisabu ka d'a kan olu ma ɲini ka don si kunnafonidilaw ka ɲɛmaaba n'o ye Kasonga Shilunde ale bɔra ka laseli kɛ a ko in bira ale da kan ale tan b'i yɛrɛ sɔrɔ fɛn kɔnɔ a tɛ fɛn min dilan kuma dɔn ale ma deli ka ɲininka a hakilina na Emmanuel Ramazani n'a ka mɔɔw fɛ a barata ale bɛ ka wele bi a ka nɛgɛjurukube siraw kan k'a dɔgɔya k'a neni a ko ale bɛ jɔyɔrɔ min na bi Kongo Kinshasa kunnafoni di ko binakuu ka jɔyɔrɔ de don min kan ka ye furubatɔnya fanfɛ a man ka ye fanga fanfɛ a man ka ye fanga sinamatɔ fanfɛ n'a ma ɲa ko ale bɛ nin jɔyɔrɔ in minɛ fo n'a y'a jɔyɔrɔ bila ka bɔ kunnafonidilaw ka jɛkulu ɲɛmaaya la a ko dun de ye ŋaniya la nin kuma in na nka kuma min na ni jamana ɲɛmaa ka cɛbɔ Emmanuel Ramazani Shadari nɔfɛmaw ɲininkara mun de kelen kama aw ye maaw tɔgɔ don aw ka yɛrɛmankutu baaraw la n'u kuma sera ka sɔrɔ an m'u ɲininka jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka kɔrɔsigi dɔ bɛ yen lasigiden fɛnɛ don ko Barnabe Kikaya ale ko nin maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ɲininkara ko barisabu ka d'a kan ko a maa caman yɛrɛ ye u nɔfɛmaw ye ni min tɛ fanga ɲini dɔ kɔnɔ u ko minnu ma ko personne ressource wali kelen collaborateur extérieur i bɛ se k'i dɛ fanga kɔ kan nka i ye fanga kanubaa ye ka se ka fanga bilasira kuma kelen kelenw na ko a maa caman y'o ye k'u bilama kɔni ni coci cayara u nɔfɛ u bɛ se k'a fɔ k'u sen dɛrɔ ko nka k'a fɔ k'u ma ɲininka kɔni k'o fɛnɛ kan dɛrɔ Madagascar jamana kuntigisigi kalata min n'a bɛ kɛ Novembre kalo tile 7 dankɔrɔba 3 minnu bɛ politiki binakuu kan ni ko in b'olu 3 ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen y'u ka yɛrɛmankutu baaraw kunjɛ ka bɛn ni dimanche Novembre kalo tile 4 ye Marcaravalomanan ale bɛ deli k'i to Madagascar faaba Antananarivo mairie la ka kɛ dawulatigi ye ka hiri kɛ masakɛ dagayɔrɔ kan ka sabu kɛ dawulatigi kun don masakɛ yɛrɛ ye fanga bila a ka sɔrɔ k'i coko o nɔna ka furanjɛrɔ fanga labɛn k'i coko a b'o cogo kelen fɛnɛ na
dangoroba filana min fɛnɛ be ni o ye Angela Joel ye radio baarakɛla kundo animateur kundo anani to la ka dawla sɔrɔ fo ka laba ka kɛ Antananarive Madagascar faaba mairie ye o dawla ka laba ka yɛrɛ fɛnɛ ɲɛsin faama mɔ k'i kunda jamana ɲɛma dagayɔrɔ ka o fɛnɛ labana ka fanga bila k'i yɛrɛ ɲini o fɛnɛ ye furanjɛrɛ fanga labɛn k'i coko o nɔ na o ka kumaw de la kalata sera ka labɛn ni bi jamana ɲɛma nan bɛ fanga na Erazo Narmampian o Erazo Narmampian jamana ɲɛma ka fara Angela Joel ka ani Marcaravalo Manan u bɛɛ y'u ka kɛnɛbaw kunjɛ faaba la Antananarive nka caman kɛra kɔrɔmatigɛli ye a labana maa min na ni o ye bi jamana ɲɛma Erazo Narmampian ye Angela Joel arajo baarakɛla min y'ale dɛmɛ furanjɛrɛ fanga kɔnɔ a ka sigi a n'o bilama fɔ mɛn ɲɔgɔn kɔ wa ni jamana ɲɛma kɔrɔ min fɛnɛ ni Angela Joel y'o fɛnɛ gwɛ a n'o fɛnɛ fɔ mɛn ɲɔgɔn kɔ a ka dantigɛliw la Madagascar faaba la Antananarive a ko danaya ka to a ka hali bi jamanadenw fɛ barisabu ka d'a kan ale bɛ se ka fɛn jira jamanadenw na a ye minnu kɛ kalansow jɔra a fɛ siraw dilala a ye baaradaw di denmisɛnninw ma kalanko binna k'u ka lɔgɔli karamɔgɔw dɔ farala olu ka sara kan sɛnɛ fɛnɛ yiriwara a ko sɔrɔ taamasiyɛnw bi ni u k'a ma ko kurasansi 100 sarala 5 bɛɛ don k'o tɛ ko ni ye a ko kuma na maa minnu ye forobaca kɛbaw ye olu bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya sɔrɔ ale ka fanga kɔnɔ minnu fɛnɛ taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye olu bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya sɔrɔ a ka fanga kɔnɔ a ko kuma na hali bi danaya ka d'a kan baara in ma nɔgɔ nka a ye baara min daminɛ a ka se k'a tɔ dafa a ko maa minnu ye baɲumankɛlakaw ye diɲɛ seleke naani bina k'u ka danaya bɛɛ kan a ko ale bɛna baara minnu kɛ Madagascar ye don nataw la ni danaya wɛrɛ dar'a kan a ko layidu don a b'a ta Madagascar jamanadenw ye wa a bɛ se timɛ o fɛnɛ ye kɔrɔmatigɛli dɔ ye barisabu ka d'a kan jate bɔra kan ka fɔ a fɔra maa filaw minnu kɔ yɛrɛmankutu kumaw na n'o ye Angela Joel ani Marcaravalo Manan ye olu ka layidu tali caman kɛra jamanadenw bolo i n'a fɔ ni maa min ko k'a na kulusi tigɛ sama na o tɛmɛnen kɔfɛ kɔrɔmatigɛli kɛra min wɛrɛ fana ye a ko ale ye maa ye jamana ɲɛma min bi sariyaw bonya jamana sariyasuma kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ni ma ɲa k'i b'i kanbɔ hali n'i ye jamana ɲɛma ye i bi bɔ jamana ɲɛmaya jɔyɔrɔ in de la u k'a ma ko ka démissionner ka sɔrɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini ko wa k'ale y'o kɛ k'o tɛ tɛmɛ kalo damadɔ kan a ko nka k'ale ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na k'a k'u ɲininka n'o y'a sɔrɔla jamana sariyasunba batobaw don olu fura dama maa ma deli ka kala ta u ye u ka kɛ jamana ɲɛma ye u y'u to Madagascar faaba Antananarive mairia de la ka jama fɛnɛda ɲɛsin jamana ɲɛma dagayɔrɔ ma n'o ye fanga t'u ye u ka sɔrɔ k'u cogo a ko kuma na ko ale ye bɛnkan fanga tigilamaa ye kɔnɔni min bɛ wele ko Nouvelle Calédonie a bɛ Faransi de fɛ dimanche novembre kalo tile 4 furubakalata tun bɛ ka kɛ yen ko référendum fa kelen fɛ dɔw ko k'u yɛrɛ ta ka bɔ Faransi jamana fɛ fan dɔ fɛnɛ fɛ dɔw ko ko an ka to Faransi bolo hali bi kalata min kɛra a jirala k'a fɔ maa caman de bɔra ka kalata 100 sarala taux de participation 83 o de kosɔn jamana ɲɛma Emmanuel Macron a bɔra ka dantigɛli kɛ k'a ka nisɔndiya jira barisabu ka d'a kan maa minnu ko ko an ka to Faransi nɔfɛ o de cayara furubakalata senfɛ nka gwɛlɛya bɛ yɔrɔ min kabini nin furubakalata in daminɛna Nouvelle Calédonie maa minnu ko k'an ka bɔ Faransi bolo o de cayara nin kalata in na ka tɛmɛ san dɔw ta kan o kumana don nataw la furubakalata fila wɛrɛ bolodalen don ni o ye référendum ye filanan in kɔni bɛ taa kɛ kuma min jateminɛkɛla dɔw ka fɔ la ko yɔrɔ in laban bɛ sɔn k'i yɛrɛ ndaraki ka bɔ Faransi jamana bolo Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ faraɲɔgɔnkan de ye sebaaya ta farafarali ti nafa dilan a ti ko dilan Faransi jamana ni Nouvelle Calédonie mana fara ɲɔgɔn kan a ka ca la u ka laɲiniw bi sabati barisabu ka d'a kan ko labɛn caman bɛ ka sabati Faransi jamana fɛ ka ɲɛsin u ma a ma da o ma a tilala k'a ka minisiri ɲɛmaa fɛnɛ bila ka taa kuma ɲɔgɔnyaw la Nouvelle Calédonie minnu ye sebaaya ta n'o ye maaw ye n'u ko k'an ka to Faransi bolo Edouard Philippe n'olu bɛ kuma minnu fɛnɛ kun y'a kanu k'u yɛrɛ ndaraki ka bɔ Faransi bolo n'u ma sebaaya ta a n'olu fɛnɛ bɛ kuma. Bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye jɔnjɔn min dalen don an karamɔgɔ a Seyid Sherifu Usman Madani Haidara tɔgɔ la Sikaso kɔnɔ o baaraw de nun donna ka bɛn ni kari tɛmɛnen novembre kalo tile 4 stade Bambara Traoré kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye jɔnjɔn in yɛrɛ ye hakilina bɔra Sikaso dolen kɔlan ɲɛnabɔbaw la ani alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ ko minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko section de Sikaso Boubacar Traoré ani Fuseni Keita olu ka sɔrɔlenw don. Ni dulanci kulo in labɛnnen bɛ tali kɛ min ye bɛn bɛ se ka sabati adamadenw ni ɲɔgɔn cɛla la cogoya min na o hukumu kɔnɔna na tɔn 8 ka bɔ Sikaso dugu kɔnɔna na olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko in na min bɛna dankari ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya Planète Football Mont Rouge AS Douane
FC Drissa Kone, Stade Malien de Sikasso, AS Tadona, Renaissance Damdalain ani AS Medine ka kuncen tata nationali. Olubna kari ɲɔgɔnna poule A ani poule B kɔnɔna na. Siɲɛ kelen na maa fɔlɔ fila fɔlɔ olu kɔni na demi-finale tan o ni ɲɔgɔn cɛla la. Nka dulaci in daminɛ min kɛra kari tɛmɛnen Stade Babemba Traoré la Sikasso, Planète Football Mont-Rouge n'olu donfini nɛrɛ olu kun kelen do ka AS Douane bisimila. Olu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ani coup d'envoi symbolique. An b'a ye k'a fɔ dolanci daminɛla tɔn fila ani ɲɔgɔn cɛ la wa a kɛra dolanci gɛlɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔni bɛ ban fu ani fu première mi-temps an tɛna fɛnba ye. Deuxième mi-temps sa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya AS Douane maaw dolantanaw b'u la ka sababu kɛ olu jɔsen ka ɲi kosɛbɛ olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka celu sɔrɔ ka yaara Muktar fɛ. Dolanci kɔni bɛ ban 1 ani 7 ka taa AS Douane kanu na wa kulo in labɛnbaw olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ nin kulo in labɛnni na. N tora n sigilen nɔ la n terikɛ dɔ ko n ma ko président a fɔra ne ye ko farikolo ɲɛnajɛ ka di Cherifu ye est ce que i tɛ ɲa ma i k'a lajɛ ni sera ka taa a f'a ye ko an Sikasokaw mago b'a la an jeunes mago b'a la yan a ka coupe dɔ da an ye a tɔgɔ la o de kun ka d'an ye ayiwa bisimila n ko n y'a mɛn ala y'a kɛ o bɛnna n'a ka nali dɔ ye ne yɛrɛ wulila ka taama ka s'a ma a don u ye n bisimila kosɛbɛ président mun bɛ yen e yɛrɛ anw cɛla yan bi n ko non n fana nana ci dɔ de la n sera k'o kɛ o diya n ye n y'a ɲɛf'u ye o ko baasi t'a la i sigi an bɛ taa fɔ Cherifu ye ala y'a kɛ sɔɔni dɔrɔn Cherifu yɛrɛ wulila a nana o ko ma an ka taa n ka ci f'a ye Cherifu a ma juguya ne ye Sikaso district président ye ne tɔgɔ ye Tɛdi Sisuma n ko Sikaso ka denmisɛnninw ye n ci ma ko n ka na a ɲɛf'i ye n'a sɔrɔ an bɛ se ka kupu dɔ sɔrɔ i tɔgɔ la farikolo ɲɛnajɛ balontan de y'anw ka fɛn ye donc o ye seko ye ko ko nin diyara ale kojugu wa a bɛnna ma n'ala sɔnna ma a bɛ kɛ a ye nin de fɔ n ye n fana k'a ma d'accord ala k'o don yira n na an sigilen tora ten u y'an wele ko section mɔgɔw k'a fɔ ko u pɛrɛla u b'a fɛ an ka kupu ye an ka daminɛ an ko baasi t'a la an ye an ka équipe wele ka bonya da u kan a diyara bɛɛ ye a ligi wele ligi ko problème t'a la an yɛrɛ bɛ nin de laɲini parce que a b'an ka baara nɔgɔya an bolo saison daminɛ ka gɛlɛn Sikaso dun bɛ yɔrɔ min na bi balontan ko ka di bɛɛ lajɛlen de ye yan a bɛ mɔgɔw nisɔndiya kojugu e yɛrɛ ɲɛ bɛ terrain na balontannaw fana lajɛ tout le monde est motivé donc vraiment o yɔrɔnin an bɛ foli kɛ a diyara n ye kojugu a diyara n ye kojugu parce que kupu ka da Sikaso kɔnɔ club tɔgɔ la Amsterdam fɛ a ye camanba ka donni na parce que anw bɛ de ɲini na ala ka ligi ka na ni disi sera ka dɔ kɛ a bɛ ligi mɔgɔ ka baara nɔgɔya bolo donc a ka boloma jɔnjɔn na le fait k'a fara ɲɔgɔn kan ka labɛn kɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a bɛ anw yɛrɛ permet an ka club minnu bɛ yen an k'u ye u bɛ cogo min balontan a b'an ka balontan daminɛ. Bon kɔrɔ wɛrɛ foyi si t'a la parce que pour un premier départ mɔgɔ tun y'a faamu ko karamɔgɔ Ayidara ye Amsterdam mɔgɔw dɔrɔn ta de ye kamasɔrɔ ale nana Mali bɛɛ de kama farafinna bɛɛ de kama diɲɛ bɛɛ de kama domaine bɛɛ la domaine fɛn o fɛn bɛ yen n'o tɛ tiɲɛni kɛ donc ni balontanna ɲɛmɔgɔw sera a ma ka taa laɲini k'a fɛ a sɔnna k'a fɔ ko u ka laɲini a b'a sabati an minnu bɛ a kɔfɛ yan an tɔ tɛ yen tuguni n'i y'a ye maa ma se ka min kɛ o ye an ka dɛsɛ ye n'o tɛ ale kɔni mana fɔ n bɛ nin na an tɛ ɲininkali wɛrɛ kɛ an b'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ donc an n'u ye kuma ɲɔgɔnɲɔgɔnw kɛ fo ka na se bi coup d'envoi dili ma vraiment ko min don a diyara an ye a bonyana an ma an bɛ karamɔgɔ fo a ka hakilina ɲumanw na. Nin ye kulo ye min bɛna kɛ sababu ye Sikaso tɔn minnu bɛ yen nɔ ka se k'u labɛn ka bɛn ni ligi ka compétition nata ye. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaa Sofɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn laseli wɛrɛ.